akashiru kuma mfuye wako yala silama demi wolola silamiya kono fana bo chogola wote chogo kelenye kashiru kuma mfo obere mɔgɔ min b'a fɛ ka bɔ kafiriya la i b'a dɔn silamiya la seeri kuma bo e kan mais silamaden e wolola silamaden e bɛ konte silamaden ni e kɔrɔbaraya e lamɔna e fa de bɛ ewa diina yirila dɔrɔn k'i kala ka silamiya yirila mais k'a fɔ ni e fana kɔrɔbayara ou bien balogara i bɛ seeri kuma fila de fɔ mɔgɔ k'u f'u ye o tɛ e kan parce que depuis hali ni e den yɛrɛnima de sara ni fa ni ba ye silamaden an b'i ko k'i kasanka de ka duwawu de k'i ye i ye silamaden. Aha. Bon, koni misiri min n'a bɛ sali 14 heures wagati kunfɔlɔ tɛ salila kɔnɔ e fana misiri wɛrɛ tɛ yala wagati kunfɔlɔ wagati fɔlɔ e bɛ se ka sali ka so kɔnɔ ka misiri to a y'i bɛ taa misiri de la n'u ka wagati yagarulen cogo o cogo n'a ma bɔ wagati kɔnɔ jama sali masalaha kɔlɔsili bɛ e kelen ka sali ka wagati kɔlɔsili kɔsɔn. Bon, koni mɔgɔ min b'a ka ca du kɔnɔ bon ne bɛ a fɛ bɛ ewa min fɔ jama ye k'a jija ɲininkali minnu dilen bɛ hadamadenw ka bato n'u ka diina ko ma o ka olu ɲininka k'a sɔrɔ ka taa ɲininkaliw dɔ ɲininka ka miiri ko dɔ ma dɔrɔn ko ɲininkali de nafa tɛ ɲininkali minnu ma u k'u yɛrɛ kɔlɔsi o naati ma an ma ko n'a ko ale n'i ka baw ka ca du kɔnɔ i b'a sɔrɔ e fa mɔgɔ muso 3 b'a bolo o don o don e bɛ 1000 di i ba ma n'i ma di tɔ minnu ma o bɛ cogo di bon mɔgɔ woloba hakɛ min b'i kan e fa muso tɔ hali ni baw de an ka laada baɲa la olu ka hakɛ t'i kan o cogo la i ka woloba de ka batoli n'a ka wajibi b'i kan i ba tɔ ninnu ni mo b'i ye se b'i ye yiriwali b'i ye don o don n'i bɛ 1000 min di ba yɛrɛ ma k'a di i fa muso tɔ ma o ye bangebaga bato de a ka ɲi o ye ɲuman de ka t'i fa ma a ka ɲi o bɛ kɛ sababu ye fana k'e fana ba kanu don olu dusukun na ni se b'i ye i bɛ 1000 min di ba ma don o don a di ba tɔ ma o cogo kelen na bon ko dɔw de do ko e ko bɛ jamana juma o ye mɔsɔn bɔ min bon ko olu bɛ kɔnkɔ o ye mɔsɔnkɛ dɔ min b'u ka so jɔ o y'a bɔ jamana wɛrɛ de silama don a nana a b'u ka baara la ni misiri ka so ni misiri sali wagati sera bon ko n'u ko ale ma donc u ka taa sali misiri kɔnɔ ko a b'a fɔ ko ale ye taamaden de ale bɛ kasuru de kɛ ko a ko olu ma n'u ye delila jɛlen di ale ma min b'a yira ko jama sali wajibi ale k'a bɛ taa o delila jɛlen yɛrɛ kun citaw b'a yɛrɛ a delila dɔ ye mun ye k'a fɔ jama sali taamata bi n bɛ taamadenya la a tɛ jama sali bi ka bɔ i kan n bɛ jihadu yɔrɔ la a tɛ jama sali bi ka bɔ i kan Quran aya yɛrɛ bɛ fɔlɔ fa iza uqimatu sala fa iza kunta fihim fa aqamta lahum salata ala ko ciden ma n'a bɛ taama yɔrɔ la a bɛ kɛlɛ yɔrɔ la n'i bɛ sɛbɛw cɛ jama sali jɔ u ye dɛ a kana kelen sali dɛ jama tila 2 ye hari kɛlɛ yɔrɔ jama tila 2 ye i ni jamakulu dɔw ka sali jamakulu dɔw in ka juguw kɔlɔsi ni e ni ninnu salira u tilala olu fana bɛ taa juguw kɔlɔsi minnu ma sali u bɛ na sali nɔfɛ
ni aya ya yiranna ko jama salli te bi kabo mogo kan ibe tama denya la o ibe kele yoro la o jama salli wajibi de mogo kan ani alaka aya la ko wari kaw marakiin akoy salli ka fara salli bagauka ibe yoro jama salli be ka aw ciden fana sallallahu alaihi wasallam abdullah bin maktum nana mako ale fine tore beremina na tale boloka beremina kata misirila ciden ko atesno nida ako yadi be salli wala iba mewa ako oho ciden ko fa ajib ako wala salli wala jabi donc doni ke baga be bolo ani aya bolo ani malik ibn huwairis ka hadisa jama kulum min nana ciden ma ayu la dunya kadina la awa ako ayata misalli waqti sira fali yu'ajjilu ahadukum wali ummakum akbarukum ako ayata misalli waqti sira kelen ka salli wele bo awla parce que be kelen kalana nin ka koro kateme ka wala salli ninu e tama dewunde cidin ko misalli waqti sira ko to yuro mi ko na tama denyala kelen ka salli wele kelen ko la salli donc tamade ni be dugu kono dorkema yayira hadisa yayira tamade ni be dugu kono jama salli wajibi ka cide mere tamadende do atara ewa aka hijul laba minna kata makka fatu makka ni cide nya ke sallallahu alaihi wasallam na tara hijul min makka cide tumbe salli ni makkan kawye ube jama salli de ewa bafu makkan kaw ne tamadende ni ne fula salli be salamu bra abato ta au bato atato da fana yere donc tamade ni be dugu kono misiri be jama salli ka wajibi de kana khasuru ke ta salli jamala ewa ni tara salli jamala fana isallira almami de no fe be nani de salli ni tamade de kera almami ni hari ewa dugu mugawiye ibe afu yere sani kado salli la ne tamade de ibe fula salli be salamu be bu kan nani ta fanu yere ne kelen kana salli de ko tamade de tande ibe dugu de kono ibe misiri kasuru ibe salli wele kamme jama salli de ka wajibiye bo ko do ko le don to kura sunala ko an ka bangali ka ale mo jumanye bidiya mo go bo yala ni mo mi salira ka bolo jiga ba bo mo si do de bidiya mo ne be min fo doni ke ba wuye kankari magele ba de danina ni shagal bani nunun ka kuma wuta ka sheikh salih fawzan nun ka kuma ta karasa ye bidiya mo go karasa be sunala ke sunala karasa be bidiya la te bidiya la uko kalanden ka barate doni ke baga sabatile udina kono mulu doni sabatile mbu bolo yere korosini baga ude do ulu de kabara ni mbara suguye parce que bidia yere folo ka do ninde ye bidia folo ninte bidia folo o fana doni ye bara de folo o ko fe kana do karasa be bidia bora sunna la karasa be sunna kono o fana ya damana bara de doni ko kalanden kana chogobe ni nakan ninki kabara doni ke baga nyuma de kabara ni mun sabatile be doni la ulu ka bara ni Sheikh Albani nyinin kara be Albani ka kuma lakar do ya nyinin ka ko jonye bidiya mugoye ako bidiya mugoye de mugo minna aye bidiya ke ka bidiya ke aka tabulo bebe bidiya de ka comme al-ashariyaw ube jahamiyaw ube murjiyaw aya aka tabulo na ka tasra bebe bidiya de ka abe welele ke kata bidiya de ma be bidiya inde ka ya faye fana ka funni nye bidiya huja jora ka ahli tawili te fana dilla joka fana abado kunni nye bidiya de na kanna gele yara ka bode ka be welele ke kata de ma yode ka kan mana haje akunnin de bidiya mugoye akunnin tigide ko bidiya mugo akunnin mugo min kan mana haji be sunna de ka aka welele be sunna de ka aka dawo be sunna de ka ni uharu ye katawu kelenke bidiya kuma katawu kelenke uga ye bidiya udoke ako ambe ewa konan jaka wede ka fufule kan nin kuma min fo katawu do ifule kan nin kuma min fo bidiya do na ya bila alhamdulillah na ma bila na kan mani hadina katabulu bebe sunna de kan ni yuro de abe bidiya ka ako amba fo katawu babulo
mi ante sika fo ko bidia mogo ako na ya soro ko ni ko kelenke hari na ta bidia ko ka fembe sunna an ka fuma bidia mogo ako kata selefu la kana sisa ko don ke ba chamante kisi bidia made ako don ke ba chamante kisi wala de ako imam na nawa misali ako imam na nawa rahimahullah ako hali tawili do ala kan man kutu rabi ala shira ko kasra ahli tawili de do no ya soro na kalsti haru de sunna mogo de ante sika fo bidia mogo do akwai ibn hajar wa yasro mi ante sika fo ibn hajar ma ko bidiya mo sunna mo de do mi amba fo kataw baburo ni yorola bidiya mo kasra ni bidiya do baburo ni yorola kataw baburo ni yorola mi ante sika bo sunna la pe ko bidiya mo do ay shehu abdul musin abadi fana nyinin kara do de ko shehu abdul musin abadi ma ko ewa abdul musin abadi ko ni mo gommi na maso bidiya mugo ka bidiya yama ko na maso bidiya mugo ka bidiya ma ko o tiga mugo fana ye bidiya yi ko karamugo fana do fana ko ni imaso mugo munye bidiya ke ni maso ka bidiya ma ko tese ki e la bosuna kono ko ni ndo fara nyon ka chugudi aburu musina badi ko akoni mugo min ka tabulo be ye bidiya de akan manhaju be bidiya asunna fil wadi wa huwa fil wadi sunna ba fa ale ba fa abe wonele ke kata ka bidiya de ma abe sunna kele abe raddu ke sunna ka abe raddu ke sunna mo ka akon ni nye bidiya mo de ni mo min mason nin ka bidiya mo ya ma bidiya mo akon mun ko ni ma bidiya mo ima so ka bidiya mo bidiya mo akon nin chogo de la nin ka tabolo bebe bidiya de ka wonele bebe bidiya de ka sunna ba fa ale ba fa e pe be sunna contrôle abe raddu ke sunna ka be wonele ke kata ka bidiya ma akon nin de to ko bidiya mo ko ni mo min maso ka bidiya mo fa na bidiya mo akun ni mugo min be sunna de kono bidiya kuma do yafo ube bidiya ke wani do yafo o ma wajibi abbe ka har ni e ko ma bidiya mugo ni mugo min mo tigi ka bidiya mugo ya anta fo tigi ma ko bidiya mugo ayo kuma famuwa wala ka fo karasanna ma bidiya mugo ke bidiya mugo afana bidiya mugo de mugo sugu jumando nin ka tabulu be ye bidiya abe bidiya de ka be woneli ke kata bidiya de ma abe raddu ke sunna kayra abe raddu ke sunna mo ka nin bidiya mo ya ni mo min maso ma fana bidiya mo de men nin ka tabulu be sunna de ka ka rida be sunna de ka be woneli ke kata sunna de ma kata do yo soro har ni e ko o ma bidiya mo atu doni ke ba o to ka ko wajibi o fana ko fo tigimal mo ma ko bidiya mo ko me ya ke bidiya mo ko mi ama wajibi be kay ko ke bidiya mo ko pasa ya kataw kelen ko be kataw fula ko be kataw damado ke na kala halana ka woni na ka rida na ka dersu be sunna ni tauhid de ka o kataw kelen o kataw fula ko ni mo ke bidiya mo o tigi fane bidiya mo ko sahalende awal bani fana nyin karanina albani tilla akul la jumute de mo min ka tabulu bete bidiya yan ko o ye ko do ke e bolo bidiya mo de do ko fo doni ke ba o to be ko ke bidiya mo de ako ma wajibi ako yana masalaci si hadiyala e ko do famu masalaci share da hadisau do chugola ako yana an bishe ka wajibi don ka ba to ka fana ko kai istihadu bile ka tugo kai istihadu kwa bo ko bidia kele fana bo chugola min te bidia mo e 100% ko abe sunna kono aye kataw do ke e bolo e de law sabataka e bolo bidia mo de do e ya fama bidia mo ni kai istihadu e bo ako ate wajibi doni ke bago to fana kay ko tigi ke bidia mo e tanke nulu takalla halado tanke ulu takalla halado ulu ma huja joaka ate wajibi uluka ko ka fo tigi ma bidia mo ko pasige ko ma bidia mo nunu famura abe tan nunu ni Sheikh Albani ka kasetula Sheikh Abdul Muhsin nunu ka kasetu be nunka donc jomi bidia mo donte bidia mo o ko ni min nya kam mani hajuna ka tabulu be bidia ka aye bidia kuma min fo aye bidia ke wala min ke ahli tawilite e pe huja jora ka dombal yata fana aya do ko min te wa sunna kono yere de pe ate sunna kono pe ni mo min ni oke ahli sunna jama ka tabulu te ka kuma te pe ado yofo ahli tawilite huja jora ka ayo ka tabulu abe woni le ke katama ninde to ko bidia mo
ni mugo min be sunna ka kataw ya soro kuma dola kataw ya soro kewale dola ambo ka kataw de bangay kan ne si hakai na sira ka bila alhamdulillah na ma se ka bila bo otese ka bo ewa sunna kuna amba fo kataw babula ya yire ko saka kataw ma alaka hakiman dam wa alaikum salam ha ha Huh? Ko ale ya ka dendo de do kalanna ko akalanna ko akera professeur mathématique ko akera oye ko oya o denya fo aleye ko ale ka kademu sonun to be bo ekoli la ko silama ima kanki dembila ka ekoli kala ko ale ba fi ko kuma famu ayin min fo cinya de do silama idin fitine fo kata ka dina nyedo amanka kan nasarau ka kalankala ka kalangure kala ni silamiyate an kan ka den kala silamiya de la folo arabuka qur'ana sunna tauhidi ciden ka sunna silamadun kankan ninde kala silamadun yire bahun yalen kofe na ko abe jiya doni do kala purun kinka jiya ko nyana bona yo ya sura ya ka dina nyedo bashi tola o dagara yo a wakati mislamadde de pasa mulon fula ka bolo mina kado ekoli la ka ekoli kala salli chogote kala la tauhidi te kalala sunna te kalala lagara kota la silama manki dendo nina abambulu jamana kono de na manka cido ko kullu mawludu yuladu ala fitra abawahu yuwahidanihi aw yunashiranihi aw yumajjisanihi abe soro chogodi ngoni chogode no cido ko do de be wolo addusuko kono ko abe wolo dina de ka abange baga fula de bake yahudiya bange baga fula de bake nasarai bange baga fula de bake majusiyai silamadde silamadde be wolo abe wolo dina de ka niye jamana in kono ya dina famu baniya dumambe jamana in kono nasara kanu munya Allah ce jamana in ma kon nasara kala inde do har ni ko mun nana annan ka famu nu nyogonce munna uba fo ko silamaw maso ulute silamaw ya tanke masila maka kalankala uye munun ka kalankala lubu yere konto de la odi yato ni ko mun nana uba fo ko silamaw maso kasoro ni yere silamaw de ne munyo kuma biluda parce que ulu kala na yoro munyo konto ulu de la donc silama de a fitini akanka ka dina de kala kanyado silama den ka dina kala ni kofe kanyado de yi ka dina kala ke nyodo mugo sipese ki la sikai ka dina la mugo sipese ki trompe ka dina la wala abe daga ika kala ngure kala o wakati ibese ka ngale kala wakati ibese ka français kala o wakati ni ka dina sene ya wakati kono be kanka ke ka dina kala ne ko nyodo o de wajibiye anka donc kuma min fulo wo saba parce que cidin ko dewo de be wala be wolo dina de ke faade bangi ba fula de ba ke yahudiya wulu de ba ke nasaru de ba ke majusiya e den fitini sangolon fula e ya takadi nasara e wa yahudiya kalambaw de ma o ya kala no o ye yahudiya jogo ta o be kera yahudiya donya kai e de ya kai e den fitini de pujara de nan fa ya takadi nasara de ma o ko akala wala kala na ko kan o ka hakili na do hakili la ku do kun kuno sembe kono ni yin nasara hakilinata udo yin nasara kanu udo kiran nasara dunya kai cidon ko da ya kai majusiya bo o chokola don ko ambe min fo silama de aba aka e wa fitinya la wakati ni wajiba ka silamiya de kala folo na ya ka silamiya ne do wala be wa kanwore kala e nasara ni yin fo al mamudu go to min bariuka ko ala ko ikhira ko kalan ku ne kalan yi ko kalan be kani wote fo karamu to fo ya igra to da fake igra bi ism rabbika ha igra bi ism rabbika
الذي خلق أكو باسم ربك أكو يغرى أنجلي يغرى فرنسيا أكو كي تيجي على تو دي كلام يكا على دي كلام كلام أو بيتا موترون بيرون يكو يغرى bo tibabu nana ya ka an ka qur'ana kalambaw soroye kan ka fiqh kalambaw soroye aw yi tibabu denkele jumanye no tibabu ya denta ka tegeta ka dan kan majisi kalambaw maya ayya tibabu denkele hari tibabu mun fura ka jamana kono aw kan madrasa jumande ni tibabu denke tibabu kelenya dendo ala aka qur'an tafiji jumande ni tibabu kelenya dendo ala kwa aka qur'ana dutusi abewa أتوا أو دبون في أنتم ولا تحبونهم ولا يحبونكم أو سلامون ده أو دبون من كافرين من كانوا تعوف كانوا أو دبون في ولو تعوف ده ولن ترد أنك اليهود ولا النصارى حتى تتبع ملتهم يهودين النصارى تجينا بريء تبع برفوي ده كتاب لك فرعونك ما أنت ممكن سير لا ويرو لا ده an fule kan nasara kanu min ke kande ta kudo e kolila an yere demiseniya la an te makurba yere folo de ne an yere demiseniya la ni ye nana dugula u ye mogo min den wele e kolila be sigi ka kaside ibe kaside soro so kono ka ke komi mogo do de banna nu ko min do ko ye karasa wele e kolila hara adu ye mori baraw ko ku dombo e kolila an ka foro mogo u dɔw de ye o kɔli kala u dɛsɛra k'o bɔ de pewu nasaraw bolo u y'u diyagoya k'o minɛ u la dɛ sinon u ma sɔn aw yɛrɛ ka fakɔrɔba dɔ tun bɛ yen don o don n'i ko ale ma wuyi a ye bɛ taa mɔgɔ wɛrɛ de ɲini a kana deli ye ka se ka don so kɔnɔ ko ye kafiri kan fɔ ale ko ni ma wuyi i bɛ kafiri kuma fɔ ne de kafiri kama fɔ ne de i bɛ taa mɔgɔ wɛrɛ yɛrɛ a kana deli a k'i tɔ ye u ye kafiru ko k'u kan ko ma sɔn ma anw ko ko fakɔrɔ sira de an b'an faw sira de k'an b'an laadaw de kan anw fakɔrɔw ye tubabuw kanu wa a dɔw pantalon nalen kura n'i y'a dɔn cɛkɔrɔbaw de tɛmɛna n'i ye pantalon dɔn i n'a tɛ se ka tile wula pantalon ni a tɛ se ka don o kɔrɔ o tɛmɛna yan aw y'o bɛɛ bila aw de b'aw denw minɛ sisan ka taa u mafolo denw bɛ n'u y'a kala u y'a diyagoya bɔsiw la dɛ sinon u yɛrɛ ma sɔn u y'a bɛɛ diyagoya bɔsiw la dɛ k'u lakala u sera ka min bɔ ni wari ye o y'a bɔ u sera ka min bɔ n'u ka sɛtani baaraw u y'o bɔ u sera ka min boli y'o boli n ko ni ekɔli welela mun bɛ yen ko mɔgɔw bɛna mɔgɔw wele ekɔli la n k'u b'a dɔw boli yɛrɛ de karisa dɔw yɛrɛ bɛ nkalon tigɛ n'u ye den dɔ to nin banna o o bɛ fɔra ko a banna ko nin fatura karisa nin tɛ u y'o bɛɛ kɛ pour bɛ kusu ma cogo min aw de nana aw yɛrɛ de b'a den bolo minɛ k'a d'u ma k'u kala aw ko aw bɛ fakɔrɔ sira kan ala ka hakiliman d'a ma donc u den ye min fɔ a ye tiɲɛ fɔ silamaden a man ka minɛ depuis a fitinin k'a don ekɔli la ko a ka ekɔli kala an m'a fɔ mɔgɔ kana wari ni kan kala de i kana kan wɛrɛ kala de mais u ka diinɛ kalalen kɔfɛ ka faamu de a dagaraw ka kan wɛrɛ kala o kon balimamuso dɔ ale bɛ du min kɔnɔ ko le ale y'a yira ko tarante dumuni ko a tɛ bɛn ko mais ale ye furumuso de a bɛ du kɔnɔ k'u ye sɛw sa k'a di ale ma ko diyagoya k'u tobi ko ale b'o kɛ cogo di bon nin bɛ komi karabali muso min bɛ nin sugu la e bɛ du la a bɛ duba la ten tobili tarante bɛnna e de ma o k'u ka dumuni tobi ban cogo t'i bolo n'i ko i bɛ ban t'a tobi o bɛ kɛ fitina ni balawu ye mɔgɔ t'a da yɔrɔ dɔn nin bɛɛ bɛ komi illa man ukriha wa qalbuhu mutmainnu bil iman e k'u ka dumuni tobi k'a d'u ma mais k'a sɔrɔ i dusukun t'a fɛ a kɔniya ka sɔrɔ i dusukun kɔnɔ i k'a tobi k'a d'u ma i yɛrɛ kana don i da kɔnɔ i ka taa dumuni ɲini yɔrɔ wɛrɛ i ka dumuni kɛ nin yɛrɛ bɛ komi karabali bolo donc hari sani kana derisu la alhamdulillah rabbil alamin an y'a fɔ cogo min derisu in a kana jɔ o la nɔyɔrɔba de b'u la koyi nɔyɔrɔba de b'u la denmisɛnninw dɔw b'a kɛ kan wɛlɛ ko silama don
ko silama do de ulu ka pataro do ko aye wori takade ulu makaka she songo fule ko ale ko ne ka ta koni ne te ta sesa de ne te 30 fete do ye wole an ka do kono 30 ube e wa 30 dumuni tobi mbake chogodi nko ta dumuni sa gotoronda lay katu kanadu awa ambe min fo demisenu ya alhamdulillah ambe min fo muso ye munun kuma sira ku ka dina famu 30 min fulen ni ne kafara nasarauka adumuni tobila kafara nasarauka anisonjala kasara nasarauka anyugon fola sebo tabinau umanyugon soso nunu haramu yalila bulghaymu ko yere kan nasarau funu kan yugon sambe nin fetila akon ni kisira kafiriyama ite kisi junubu bakonema ini kafira yere de kaso oda to bulo semin fana ko ka fatawa kono ako ka kafiru fo o ka sallin min fulen ni akon ni kisira kafiriyama junubu babila ako dewa an ini kafira yere kaso ako parce que 30 fule kafiriya de do kafiri bara de do ako ni mo min neson jerani kafiriya e fana e munye kafiri wodi yato don ko qatar do danger do de ni 30 minutes le ni danger bele bado ha mo bi dambe kata islamiya man yere kolosi de yere kolosuma kana faruka miso walladina la yashhaduna jura tawsirikalu min tawsirayadul musrikina ko mushriku kasallu ala kambe odema jiden ko laysa minna man tasabbaha bi ghayrina akoni mugo ni yere bonko mugo wore de min to islama ko ete islamu do yede man tasabbaha bi ghayrin fa huwa minhum jiden ko ni mugo bonko nya iye wudu ye kabaha ni ye yahude de bonko nya ka sallila ye yahude de ni nasara bonko nya ka sallila ye nasara ye de donc ya yere kulo suma ni dumuni tobira 30 de kama ekoni ba kalama sede sanna misire fagara ba de fagara sagare fagara 30 dumuni kama 30 de fuleni nye kana do ida kono haramu do de kana dumuni duni tobira 30 kama 30 haram 30 bidiya 30 haram dumuni min tobira haramu kama o duni ye haramu de kana do de niya do ye haramu do ikono donc mo mo bo duba suku kono nuye o ka dumuni yelema sunna ka 30 dumuni tobe shew ani fe wore kana do ida kono ta fere ke kata dumuni sayoro wala ni be se kamindo hari misitiye ni be suwa ahli sunna ni jama mun budda mi kata sunna man islama nyuma ya ande kunna jeni bilasra min ke awye ayi demisenu demenina ni demisenu min nana ema karasa an ka du kono 30 dumuni de tobira shefa na tene mbafe kata dumuni sa keme boy ka dama bi duru boy ka dama an kan ngon deme mugam boy ka dama akata dumuni sa ka do kana dumuni haramu len do kono ala kan kisi kantanga subhanakallahumma rabbana bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik akashiru kuma ufuye wako yala silama demi wolola silamiya kono fana bo chogola wote chogo kelenye kasere kuma ufo obere mugo min bafe kabo kafiriya la ibado silamiya la sere kuma bo eka me silama de e wolola silama de be konte silama de ni e korobara ya la muna e fade be ewa dina yirila droke kala ka silamiya yirila me kafo ni e fana korobara be balu garibe sere kuma fula de fo mugo ku fu yo wote eka parce que depuis har ni e denyere ni ma de sara ni fani baye silama de ambi ko ki kasanka de ka duwawu de ki ye silama de aha bon koni misiri min na be salli 4 heures wakati kunfolo te salla kono e fana misiri wore te yala wakati kunfolo wakati folo be se salli ka so kono ka misiri to ayi beta misiri de la no ka wakati ya garulen choko na mabo wakati kono jama salli masalaha kono shiri be e kelen ka salli ka wakati kono shiri koso aha
kalau bisa kiri wakalin bokadi bama ko me iteli ke batu bo ko ni mɔgɔ min b'a ka ca du kɔnɔ bon ne bɛ a fɛ bɛ ɛwɔ min fɔ jama ye k'a jija ɲininkali minnu dilen bɛ hadamadenw ka bato n'u ka diinɛ ko ma o ka olu ɲininka k'a sɔrɔ ka taa ɲininkaliw dɔ ɲininka ka miiri ko dɔ ma dɔrɔn ko ɲininkali de nafa tɛ ɲininkali minnu ma u k'u yɛrɛ kɔlɔsi o naati ma an ma ko n'a ko ale n'i ka baw ka ca du kɔnɔ i b'a sɔrɔ e fa muso 3 b'a bolo o don o don e bɛ 1000 di i ba ma n'i ma di tɔ minnu ma o bɛ cogo di mɔgɔ woloba hakɛ min b'i kan e fa muso tɔ hali ni baw de an ka laada baɲa la olu ka hakɛ t'i kan o cogo la i ka woloba de ka batoli n'a ka wajibi b'i kan i ba tɔ ninnu ni mɔ b'i ye se b'i ye yiriwali b'i ye don o don n'i bɛ 1000 min di ba yɛrɛ ma k'a di i fa muso tɔ ma o ye bangebaga bato de a ka ɲi o ye ɲuman de ka t'i fa ma a ka ɲi o bɛ kɛ sababu fana k'e fana ba kanu don olu dusukun na ni se b'i ye i bɛ 1000 min di ba ma don o don a di ba tɔ ma o cogo kelen na